min b'a yira n na k'a fɔ ko jamana in saba bɛɛ ye kelen. Maintenant pour que aw ka Tillabéri dɔn, Tillabéri ye Niger fan dɔ ye. Niger fan min don frontière bɛɛ c'est-à-dire c'est comme si Tillabéri bi Mali ni Niger frontière la ani Burkina bɛ dan bɔ ani Benin fɛnɛ bɛ dan bɔ. Donc yɔrɔ min don c'est une zone très sensible et a yɔrɔ la mɔgɔw u farala ɲɔgɔn ka déclaration dɔ kɛ. A déclaration mena k'a la aw ka lamɛn. U y'a kɛ tubabukan na après n bɛ tila ka bayɛlɛma bamanankan na après n bɛ tila ka tɛmɛ aw tɔgɔ bɛna ka segin ka na n'a ye Mali la ni Ala sɔnna ma. Donc vidéo y'a partagé kosɛbɛ. Voilà, vidéo y'a partagé kosɛbɛ. An ka taa fɛ. Parlons de cette situation sécuritaire dans la région de Tillabéri particulièrement qui se dégrade du jour au lendemain. Cette situation donc qui était au centre d'une déclaration ce samedi 29 avril 2023. La déclaration rendue publique par le comité Union Tillabéri, c'était ce matin à la maison des jeunes Djadosekou de Niamey. Dans cette déclaration, le comité Union Tillabéri exige entre autres le départ des militaires français du sol nigérien. Un extrait de cette déclaration lue par le président du comité, Amadou Harounamega. Le comité Union Tillabéri dénonce avec force et s'insurge contre le déploiement des forces étrangères, notamment françaises, dans le département de sol nigérien. Un extrait de cette déclaration lue par le président du comité, Amadou Harounamega. Le comité Union Tillabéri dénonce avec force et s'insurge contre le déploiement des forces étrangères, notamment françaises, dans le département de Terra et d'Ayoru, de manière à les positionner sur les frontières du Burkina et du Mali, deux pays engagés corps et âme dans la lutte contre l'insécurité dans la zone sahélienne, en particulier la zone des trois frontières combattue par les puissances étrangères pour ses immenses richesses naturelles. Ce déploiement est fait dans la perspective de lancement d'attaques contre les deux frères et amis, car selon les informations qui circulent, la présence des mercenaires tchadiens a été remarquée aux côtés des forces françaises et sont positionnés dans leur zone de prédilection qui est les trois frontières. Pour le comité Union Tillabéri, le gouvernement doit plutôt privilégier la coopération et la mutualisation des efforts avec les pays voisins qui font eux-mêmes face aux mêmes ennemis. Le comité demeure convaincu que le problème ne trouvera sa solution à travers une parfaite synergie d'action des trois pays, car ils ont tous les mêmes ennemis. Dans le même ordre d'idée, le comité Union Tillabéri exprime sa surprise et son indignation face aux propos déplacés et inopportuns tenus le 24 avril 2023 par le général Abou Tarka, président de la haute autorité à la consolidation de la paix, institution chargée de la promotion de la culture de la paix, de la sécurité et de la cohésion sociale. On a plutôt entendu un pyromane, un instigateur d'un climat de suspicion et de tension avec le Niger et les pays frères du Mali et du Burkina Faso. Aucun autre pays est lié par les liens historiques et culturels très anciens et qui sont le socle d'une solide fraternité entre les peuples de ces trois pays frères. Donc aucun Nigérien ne peut cautionner de telles inepties. En rappel, le même général avait tenu des propos tout aussi incendiaires à la suite d'une attaque dans le village de Zaroum Dey, dans le département de Wallam en 2021. Attaque qui s'est soldée par la mort d'une centaine de personnes, pour dire que ce général est un récidiviste et il doit tirer toutes les conséquences de son comportement. Aussi, nous demandons au président de la République, garant de l'unité nationale, de prendre ses responsabilités au regard des différents actes posés par ce monsieur, ce pyromane partisan de la partition de notre pays au profit de l'Azawad dont il s'est réclamé publiquement. Mesdames et messieurs, l'heure est grave car une grande partie de notre pays est occupée par les forces du mal et les forces étrangères, notamment françaises, dont nous exigeons le départ immédiat de notre territoire. Notre pays est également sous menace d'une partition au profit de l'État islamique pour le Grand Sahara et l'Azawad,
dont certains des parrains et des partisans sont tapis dans les hautes sphères de l'État du Niger, comme le général Abou Tarka. Aussi, nous lançons un vibrant appel à tous les fils et toutes les filles du Niger de se mobiliser comme un seul homme pour défendre l'intégrité territoriale menacée pour que la responsabilité totale et entière de notre sécurité soit assurée par notre armée nationale et non pas des forces étrangères d'occupation. Aywa, ni to ka mɛnnaw ni yɔrɔ ye ni ala sɔnna ma sisan an bɛna nale bamanankan mɛnnaw olu fana ni yɔrɔ la a ye min fɔ n bɛna bayɛlɛma o ye bamanankan na a bɛna o hakili sigi k'aw jigi fa et puis a bɛna na dɔ fara aw ka courage kan voilà nin tɛ Mali ye dɛ nin Niger de ye nin Nigériens ye minnu ko c'est à dire force étrangère k'u ka taa ka bɔ yen ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ko France ka taa ka bɔ yen puis u ma dɔn ma dɛ ko force étrangère parce que bibi in na hali bi n bɛ ka kuma fɛ don min na ni o ye bi ye ni o ye avril kalo tile 30 ye Alimanw seginna kan tuguni ko olu b'u n'u ka sɔrɔdasiw ta ka bɔ MINUSMA kɔnɔna la ko ka taga u bila Niger parce que ko le Niger est un partenaire fiable wa u ka musonin ko ten ko le Niger est un partenaire fiable o kɔrɔ ye jumɛn Niger bɛ jɛn n'u ka fɛn bɛɛ mais Mali tɛ ka jɛn n'u ka fɛn donc o bɛ ka taa yen waati min na Niger fana bɛ ka bɔ population fana bɛ ka bɔ surtout u bɛ ka taga ni Niger u bɛ ka taga ni Barkhane élément kɔrɔ ni MINUSMA élément kɔrɔ minnu ye u ka tugu bila Tilaberi de Mali ni Burkina Mali ni Niger frontière la ani Niger ni Benin frontière donc u bɛ ka t'u bila donc nin ye Tilaberikaw ye olu de farala ɲɔgɔn kan bɔ k'u tɛ jɛn ni a ye ko nin sɔrɔdasi dunan ninnu ka taa ka bɔ yen et au même moment an ka mɔgɔ dɔw ko olu bɛ ka jisuma di olu ma mais c'est pas grave a ye min fɔ tubabukan na n bɛna bayɛlɛma bamanankan na video y'a cɛrin kosɛbɛ a ka partager a bɛna na fɛn caman faamu o la parce que an de tun bɛ ka fɛn dɔ fɔ ko anw de bɛ k'a fɔ mais sɔrɔdasi ninnu bɛ ka t'u sigi minnu fɛ yen nin tɛ Maliyɛnw nin tɛ Burkinabɛw dɛ mais a bɛ ka fɛn dɔ fɔ fɛn minnu ni a nafa ka bon kosɛbɛ a ko k'u bɛ ka taga ni sɔrɔdasi ninnu ye Niger olu tɛ jɛn ni a ye quoi parce que ko sɔrɔdasi ninnu taa kun tɛ ko ka taga olu Niger dɛmɛ dɛ k'u bɛ ka taga ni sɔrɔdasi ninnu ye ko walasa ko ka Mali ni Burkina ko k'olu attaquer kelen filanan ye jumɛn k'u bɛ ka taga ni sɔrɔdasi ɲɛ b'a la min ka ɲi dɛ an k'a lamɛn a yɛrɛ da dɛ an k'a lamɛn a yɛrɛ da. Parlons de cette situation sécuritaire dans la région de Tilaberi, particulièrement qui se dégrade du jour au lendemain. Cette situation donc qui était au centre d'une déclaration ce samedi 29 avril 2023. La déclaration rendue publique par le comité Union Tilaberi, c'était ce matin à la maison des jeunes à Djadosekou de Niamey. Dans cette déclaration, le comité Union Tilaberi exige entre autres le départ des... D'abord, nous avons kunnafoni dingue, jakulu ntoko ko comité Union Tilaberi. Donc Tilaberi va faire le nom ka oluka kumakan de. Militaire français du sol nigérien. Un extrait de ce donc le sigi kɛra kun Tilaberi Niger sigi kun ye jumɛn sɔrɔdasi dunan minnu b'u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ko français sɔrɔdasi minnu b'u fɛ ko u ka taa ka bɔ Niger wa fana ko sɔrɔdasi jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'u k'u ka sɔrɔdasi dunanw cɛ ka n'u fɛ u ka taa n'u fana yɔrɔ wɛrɛ u tɛ jɛn ni a ye quoi. Lu par le président du comité Amadou Harouna Mega. Le comité Union Tilaberi dénonce avec force et s'insurge contre le déploiement des forces étrangères, notamment françaises, dans le département de Terra et d'Ayoru. Ko, olu ka nin jɛkulu d'abord u bɛ a kɔni kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin sɔrɔdasi dunan minnu bɛ ka taga Tilaberi mara kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Terra ani a yɔrɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ ye u bɛ a kɛwale u b'o kɔn o b'a ɲini fana ni sɔrɔdasi dunan ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya France dunan ninnu u ka Tilaberi bila olu tɛ jɛn ni a ye ninnu ka tagali Tilaberi. Manière à les positionner sur les frontières du Burkina et du Mali, deux pays engagés comme Terra et Dayoru, de manière à les positionner sur les frontières du Burkina et du Mali, deux pays engagés corps et âme dans la lutte contre l'insécurité dans la zone sahélienne, en particulier la zone des trois frontières combattue par les puissances étrangères pour ses immenses richesses naturelles. Ce déploiement est fait dans la perspective de lancement d'attaques contre les deux frères et amis, car selon les informations qui circulent, la présence des mercenaires tchadiens a été remarquée aux côtés des forces françaises. Ko olu ti jɛn ni a ye u b'a kɔn
fɛn min ye faransi ka sɔrɔsi dunan minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛn n'o ye faransi sɔrɔsiw ye olu ka t'u sigi tilaberi kɔnɔna la k'u ɲɛsin frontière ma ni o ye Niger ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ Niger ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min n'u b'a fɔ ma ko zone de 3 frontières ko olu ka faamu la ni sɔrɔsi ninnu taakun ye Niger ko taakun damadɔni b'a la a fɔlɔ ye jumɛn ko fɛn min zone de 3 frontières n'o ye sahelian fan ninnu ye ko a yɔrɔ ninnu filɛ nin ye quoi ko nafolomafɛnbaw de bɛ yen a dugu jukɔrɔ nafoloma a ka ca donc ni sɔrɔsi ninnu taakun tɛ olu dɛmɛ mais o taakun ye walasa ka o dugu jukɔrɔ nafolo minnu bɛ yen nɔ k'o hɛrɛ bɔ k'o tɔnɔ bɔ ko a filanan ye jumɛn ko olu ye kunnafoni sɔrɔ kunnafoni minnu b'a yira u la k'a fɔ ko u ka taga faransi bɛ ka taga ka sɔrɔsi ninnu bila Mali ni Burkina Mali ni Niger ni Burkina dancɛ la ko a kun ye jumɛn ko walasa ko ka attaque labɛn ka bingani waliw labɛn ni sɔrɔsi ninnu fɛ faransi fɛ ka ɲɛsin Burkina ma ka ɲɛsin Mali ma parce que k'olu ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ k'a fɔ ko faransi sɔrɔsi minnu bɛ frontière la tilaberi yen nɔ ko wa k'u ni mercenaires bɛ to ka ye ɲɔgɔn fɛ ni o ye Tchad mercenaires c'est à dire Tchad rebelle kɔrɔ minnu tun bɛ yen ko olu ka ye kunnafoniw na olu tora ka nin mɔgɔ ninnu ye faransi sɔrɔsiw kɛrɛfɛ donc k'olu ye kunnafoni minnu sɔrɔ ko faransi sɔrɔsiw taalen n'u sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔsi dunan minnu bɛ yen olu taalen n'u sigi Niger ni Mali frontière la Niger ni Burkina frontière la walasa ka bingani walew ta o t'an tɔgɔ la ka Mali sɛgɛrɛ ka Burkina sɛgɛrɛ donc ko olu tɛ jɛn ni a ye u tɛ jɛn nin kɛ wale ninnu vidéo à partager. Ils sont positionnés dans leur zone de prédilection qui est les 3 frontières. Pour le comité Union Tilaberi, le gouvernement doit plutôt privilégier la coopération et la mutualisation des efforts avec les pays voisins qui font eux-mêmes face aux mêmes ennemis. Le comité demeure convaincu que le problème ne trouvera sa solution à travers une parfaite synergie d'action des 3 pays car ils ont tous les mêmes ennemis. Wa ko olu dalen b'a la k'a fɔ ko fɛn min ye Niger gouvernement k'u kan ka min kɛ o ye jumɛn k'u kan ka wulikajɔ de ta ka Mali Burkina tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kelenya k'u kan k'o de ta ko ka Mali ni Burkina sɛgɛrɛ walasa k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa k'u dalen bɛ a la fana k'a fɔ ko gɛlɛya min filɛ nin an kan n'o ye tourisme ye n'o ye lakanabaliya ye ko a banni a sira ɲuman ye min ye k'o ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ donc u b'u ka jamana ɲɛmɔgɔw u b'u encourager k'o sira de ta u ka bɔ sira wɛrɛw kɔnɔna la. Même ordre d'idée, le comité Union Tilaberi exprime sa surprise et son indignation face aux propos déplacés et inopportuns tenus le 24 avril 2020. Ko wa ko hukumu kelen de kɔnɔna la ko fɛn min ye comité Union Tilaberi ye k'u dusuma kasalen don u tɔɔrɔla wa u dabali bannen de ye a mɛn k'a fɔ ko Niger général dɔ bɛ yen k'o ye kuma dɔ fɔ kuma min ni nafa t'a la kuma min ni bɔfan t'a la kuma min ni kun yɛrɛ t'a la ni a fɔ yɔrɔ man ɲi a kɛ yɔrɔ man ɲi wa kuma in yɛrɛ man ɲi ko k'o ta ko ka Mali ni Burkina sɛgɛrɛ. Par le général Abou Tarka, président de la haute autorité à la consolidation de la paix, institution chargée de la promotion de la culture de la paix, de la sécurité et de la cohésion sociale. On a plutôt entendu un pyromane, un instigateur d'un climat de suspicion et de tension avec le Niger et les pays frères du Mali et du Burkina. Ko wa olu ye ni kuma in mɛn ka bɔ jɔnda ni o ye général Abou Tarka ye o hakilila jigin kɛ k'a yɛrɛ fɔlɔ ko Abou Tarka bɛ jɛkulu min kunna ko a jɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ ye ko haute autorité pour la consolidation de la paix ko Niger yen nɔ jɛkulu min bɛ jɛkulu bɛ sanfɛ min ka laɲini jumɛn walasa bɛn k'o don bala k'o kolo sinsin ko nka olu y'o sina de mɛn olu y'o sina de ye sabula olu ye kuma de mɛn nin cɛ in da kuma minnu bɛ yen nɔ ni o ye bɛ tasuma don ko la kuma minnu bɛ yen nɔ n'a kuma bɛ ko la juguya wa kuma minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ sigi gɛlɛya Mali Burkina ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ donc général t'a ka baara la a m'a ka fɔta fɔ. Aucun autre pays est lié par les liens historiques et culturels très anciens et qui sont le socle d'une solide fraternité entre les peuples de ces 3 pays frères. Ko wa o bɛ hakilila jigin k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ o jamana tɛ yen jamana min bɛ yen ni tariku b'u kala ɲɔgɔn na ni danbew b'u kala ɲɔgɔn na ni taasiraw b'u kala ɲɔgɔn na ni tabiyaw b'u kala ɲɔgɔn na ni an fɛn bɛɛ b'u kala ɲɔgɔn na ko ka tɛmɛ
Niger ni Mali ni Burkina ka k'olu ɲɛto jamana na diɲɛ bɛɛ jamana min ka surun ɲɔgɔn na i n'a fɔ Mali ni Niger Mali ni Burkina Burkina ni Niger k'olu ɲɛto jamana na kɔrɔ jumɛn ni jamana in bɛɛ ye kelen ni jamana saba y'a denw bɛɛ ye kelen donc ni m'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka min kɛ mɔgɔ mankan tɛ ka sɔrɔ k'e bɛ kɛ lamio k'olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na o de la ne ko ngo général ye kuma min fɔ nka jaabili man ɲi an maliyɛnw da a jaabili man ɲi burkinabɛw da nka n k'u to yen ngo an balimaw bɛ yen olu b'a jaabi sabula ale yɛrɛ ti ayi nin tɛ nigérien wa a bɛ tila k'a fɔ ka d'a kan dɛ ko général ni terroriste bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'a ni rebelle bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ tila ka kuma in fɔ ka d'a kan ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ. Donc aucun Nigérien ne peut cautionner de telles inepties. Ko Nigérien tɛ yen mɔgɔ min bɛ sɔn ka jɛni ni manamanakan ninnu ye quoi ka ɲɛsin Mali ni Burkina ma o Nigérien tɛ yen min y'a fɔ o b'a yɛrɛ na k'a fɔ ko Nigérien tɛ. Le même général avait tenu des propos tout aussi incendiaires à la suite d'une attaque dans le village de Zaroum Dey, dans le département de Oualam en 2021. Ko 2021 de là qu'a ni manamanakan ɲɔgɔn par la mort d'une centaine de personnes pour dire que ce général est un récidiviste et il doit tirer toutes les conséquences de son comportement. Aussi, nous demandons au président de la République, garant de l'unité nationale, de prendre ses responsabilités au regard des différents actes posés par ce monsieur, ce pyromane partisan de la partition de notre pays au profit de l'Azawad dont il s'est réclamé publiquement. Mesdames et u ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Bazum ye k'a ka wuli ka jɔ bɛ sabati a ka fɛɛrɛ bɛ sabati walasa ka sira da nin tasuma wulila in ɲɛ ko nin tasuma wulila min ni a ma dogo dɛ ko a y'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ kan k'a fɔ ko Azawadi ko ale bɛ o de la u b'a ɲini u ka président fɛ a ka sira da nin ɲɛ nin min ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ka Niger tila fila ye parce que Azawadi ko k'a bɔra k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔ kɛnɛ kan a ma dogo dɛ k'a fɔ ko ale bɛ Azawadi ko la donc ale ka laɲini Niger ka tila Mali ka tila. Mɔgɔ min ye nin fɔ a yɛrɛ ka jamana ma jamana min est censé ka k'ale ka jamana mɔgɔ min y'o fɔ o yɛrɛ ma n'o ye fɛn fɔ mɔgɔ mankan tɛ k'an tɔɔrɔ vidéo a partagé. Messieurs, l'heure est grave car une grande partie de notre pays est occupée par les forces du mal et les forces étrangères, notamment françaises, dont nous exigeons le départ immédiat de notre territoire. Notre pays est également sous menace d'une partition au profit de l'État islamique pour le Grand Sahara et l'Azawad, dont certains des parrains et des partisans sont tapis dans les hautes sphères de l'État du Niger, comme le général Abou Tarka. Aussi, ko fɛn min olu ka jamana n'o ye Niger ye ko Niger bɛ farati kɔnɔ ko fɛn min ye tilali ye jamana tila ko o ɲɛsinnen bɛ Niger ma ko o jamana tila min ni EIGS b'o kɔfɛ n'o ye groupe terroriste ye ni Azawadi ko kuma b'o kɔfɛ ko wa ko mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ k'o jamana tila in kɔkɔrɔma don mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka baara ye o jamana tila walew ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bolo bɛ terroriste bolo mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bolo bɛ rebelle bolo ko wa ko mɔgɔ ninnu ti yɔrɔ wɛrɛ dɛ ko u bɛ Bazum yɛrɛ de ka fanga naga kɔrɔla la ko fo fanga camancɛ ani a legelegema yɔrɔ la mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ minnu ka laɲini Niger ka tila mɔgɔ bɛ yen minnu ka laɲini terroriste ka san sɔrɔ bref kuma kɔrɔ jumɛn ko président wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la sabula mɔgɔ bɛ yen i ka fanga legelegelema la minnu ka laɲini ye minnu bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ kɛ ka terroriste dɛmɛ minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka rebelle dɛmɛ rebelle minnu ko olu bɛ fɛ ka Niger tila fila ye ni minnu bɛ Azawadi ko kuma la ani ma bɔn da dɛ ni ma bɔn da dɛ nin bɔra Tilaberikaw da u ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn ko ɲɛmɔgɔ nin bɔra ale da ko Bazum ko i ka fanga kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen politique kuma tɛ kuma bɛ faamu n'i y'a fɔ ko Bazum i bɛ ka terrorisme dɛmɛ Bazum i bɛ ka rebelle dɛmɛ o kuma o bɛ girinya kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ a b'a fɔ k'a b'a to ayi non mais k'a f'i ye fɛrɛ la min b'a yira k'a fɔ k'i nɔ bɛ ko in na i b'a kalama mɔgɔ b'i ka fanga legelege la minnu bɛ yen minnu bɛ ka terroriste dɛmɛ minnu bɛ yen n'u bɛ ka rebelle dɛmɛ minnu bɛ yen n'u bɛ ka baara kɛ pour que Niger ka tila fila ye wa o mɔgɔ ninnu bɛ ka jɔn dɛmɛ ko olu ni sɔrɔdasi dunan de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sɔrɔdasi dunan minnu ni Faransi taar'u sigi Mali frontière la k'u ɲɛsin Mali ma k'u ɲɛsin Burkina ma
walasa ka Mali déstabiliser. Ni kuma ninnu jɛlen don. Ni mɔgɔ sɔrɔla o Mali kɔnɔ ko b'a fɔ k'a wuli ka jɔ ta halisa ko ka sɔrɔsi dunanw de bisimila, o ye don wɛrɛ kuma ye, b'an da se ma don wɛrɛ. O ye don wɛrɛ kuma ye ni Ala sɔnna ma. Un vibrant appel à tous les fils et toutes les filles du Niger de se mobiliser comme un seul homme pour défendre l'intégrité territoriale menacée, pour que la responsabilité totale et entière de notre sécurité soit assurée par notre armée nationale et non pas des forces étrangères d'occupation. Akla bemere amasene ka foyi fara ninga bile. An ngo bla a beme awa bara dora ka cari kunnafoniya ka cari inshallah. A kan be jamaati. Assalamu alaikum.